CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray witnye matome ngalomida te nesri mbadum te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jalife chama misro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo kata se humidificateur ma ani la jalife chama misro la jalife nuru misro chugudi ni te nesri sa iba furku daile ni jamiya kono ubayira ku e gayena o jayina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala sagere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jalife mene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku imara kada ka tombula bilibili wera kanga ke nesri client mbela jele ya sabbe be seka la jalife soro chugumina te nesri to kasage Boisson Blue, poisson la nyenema. Boisson Blue est boisson énergie sentier, mi glaneno ni anka fruit ma famille. Ambe au la donia ka foko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana un de médicaments. Kabo boisson 100% énergisante au minina. Wa, ota beide saveur chama ne bala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni au mogo kuna foni ya wera ula an sigiro benendo membre alamne suguma tebli dramika yoro kerefe numéro 83 56 56 35 ijo folo yoro ni melati so ga boyo ay menefet sa son gabakurun ay papier ga gabakurun no wo na chiko o tane de jeda ni be je ami je règle de la ah yo awere ga kuma ga chan jui la ngata pierre papier ciseaux. Oui, égal. Ah, da. Pierre, papier, ciseaux. Il faut aller tuer, ne faut pas te faire oui, ah, da. Ok. Il faut le dire, ne devez pas faire. Et puis, il te l'a dit. Ah, da. Pierre, papier, ciseaux. Oh. Aïe. Tu vois? Gaba kurun te se nega kurun na saka yo. Donc, nega kurun ma fiere, ciseaux de forina, ciseaux nega kurun kela. Ciseaux nega di. Namara dabla. Ah, ça, da. Pierre, papier, ciseaux. Pierre, papier, ciseaux. C'est ça, mani. Ma vient de ma ticket. Il faut le job. Ah, Atika wuli. Emma. Amu ti na jinga mo bi mi an kere fe tu kono. An kere fe tu kono no. Ma yele sa Allah ma yele sa ma yele ma Nijida maminga no iditie edunya. Ah, ça va? Ça va. Quand bassi. Bassi. Alhamdulillah. Na mu deki ma bassi ne mu na yoro labe.
Kurantala, il s'est barake. Bonjour, ça va, chérie? Comment vas-tu? Oui, ça va. Et ça, Nata? Oui, je vais me faire là-bas. Je m'en fous, je connais ton salon, Barakea. Eh, ne a fait ton air de Dina. Elle est Il y là. a ton nom, il y a fouillé. Car pour compter fait qu'il y ait salon, qu'on ait ton salon. Il va mouiller à Joshila. Où est ma Saraïla? Dans la minute. Aïe. Bitako. À partir d'aujourd'hui, ni Signa ni Yoranaka. Ni la boti. Abu. Ah? Mira tiga fresh family ma banana. Docteur tiga kuma mi a depuis kunu. Lila. Docteur gago ko sonu nere na pura kuma la ko sonu ku na kana salle pasama. Ko la nimi mala ku go fa. Nere de joro ni. Lila ka joro tugodi. E ka problème ni ne quoi. Wakati ni ma ka bana wila. E bi yere ke na fo fa be fe ka do mo na. I bi yere la afule. Fo de te mala. Ni docteur ya la jesa ni bi mi an na bo kalama. Ni e yere ke da ga so e ka do ma ni mala yere. Atege bara ya. Ko mi ta kere. Aish. Sisan e ka taso e fɛn dɔ la ka da ma. Wari tini bolo bilen o wari fɛn bolo bɛɛ banna. Ya wari foyi tɛ yen. E ka taa ne ka kunkolo duman kɔrɔ ka bɔ 100 dan ka sɔrɔ yen. I y'a faamuya. I b'o ta i bɛ fɛn dɔ dilan ka na d'a ma. Ni kuma jumɛn an bɛ yan nɔ docteur fana dɛ. Ni machine bien, mon C'est ça. clair? Non, s'il te plaît, s'il te plaît. Kame. Como é que ele é? Intimidade lá. Ninguém queria. Pegar aquele ali. E a rádio aqui. Esse louco aqui, se ele lá, como é, ele era from ele era de Chicago, por ser brincar. Nem muito lá, por ele não vai não te faire donc c'est comme si à clinique à quel est là. D'accord. On t'a chamé bon enfant. D'accord. N'importe quoi. Il me dit qu'il y a beaucoup de korota. Koto yoro joshi ni chesi ni. Wa kete ko be mo chi omunya. Muso min tabe min ala tin no mana we neya. Femi ni deni ko mo mangen. N'importe quoi. Bonjour. Cheikh, ça va? Ça va. Comment gagne? Alhamdulillah. Il va quand? Ça va donner. Eh, parlez-nous vite. Oui. Nego. Deni dune. Deni kunguruni. Aïcha. Nego. Aïcha comme bureau kono. Ate non. Ate. Mega Aïcha ni depuis wakati mais avait répondre campagne.
Ce dossier-là, quand on va finaliser, 16h30, quand on va déposer, elle est introuvable. À quel téléphone va répondre quand? À matin, on va non. On fait avec bureau qu'on a dit. Attends. D'accord, Aïcha t'a la vente. On dirait que je me na kundo quoi. Hein? Moi, je sais que c'est elle t'a chef fait non. Vraiment, c'est frère quoi. Abi pas dans le bureau non. Aïcha, non, sinon c'est pas bon. Là. C'est. Écoute, tu dis. Abi pas tout bureau non. Nena Abi pas barake parce qu'elle est sérieuse. Elle est très sérieuse. Non. La vie non Abi pas na élément barake. Okoro mi. No bi kuna le. Abi ba te boya ka ta bara foi ke bureau kono. Ala ka bara la droit pana. La nena Abi manga barake nyoma mula. Ah? Tu te mana ka ida. Ela. Aba kula tia wa kula. Di globala. Et puis ini wa bi ani amwa mimi fi o. Mais ebe wuli de ko wa ko bi ba wuli wa do bureau kono ka ta bara bureau kono ne ka bara ko ma ande be ka minga o fu de ya. Ah? Ou bien ere ni Abi ka kan ne ni Abi manga. C'est na bi ka bara tinya shi ka bara ma ki bara ke. Ibi ka ko longulo na ne kan arda ye ka desi ni ma se ka bolu kono ni nye jo bi bala. Billahi ni nye ci. Non to je la re. Ibi ko mo fo global la flo. Billahi me ka je fi ka nyari. Ay mu be ko abe ko la. Mu be ko abe ko la. Ni me ere ko abe ko ere la. Hein? Wallahi. Ne reta dans le grand temps perdu et fait comme quoi. Parce que toi ni e fenêtre na kundo. Amono yele. Ah problème ko ta la. Hein? Ni de ga ozi. Tini tini ta wa ga ashidia le wa. Mais mi ba ko no ema. Aba fo albi. Ama fo folo. Abdul. Ni ala cha ka ba da ko je dungu. Entreprise ama claf la o. Abdul no to isa no ta te bayan re ba do. Ah barake. Docteur, ne bɛ fɛ ka min faamu n'a fɔra ko depuis wagati jumɛn an bɛ yan nɔ sisan de aw taara ni musokɔrɔba yɛrɛ furakɛlikɛyɔrɔ la. Bon, musokɔrɔba ka kan filɛ nin ye tan musokɔrɔba min delila ka crise k'aw bolo wa? Bon, a kuma deli ka ɲɔgɔnna kɛ mais n'a ɲɛnaminina ka bin n'an ko k'a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a b'a k'a t'o kun bɔ k'ale bɔtɔ k'ale bɛ fura dɔ san a fɛ. A bɛ fura san sa kɛnɛma nin yɔrɔ la. Bon, musokɔrɔba ka jan dɔ se kelen o fɛn ninnu tɛ bɛn. Musokɔrɔba man kɛnɛ bana min bɛ musokɔrɔba la an b'a fɔ o ma cancer de sein. I cancer? N'an b'a fɔ o ma bamanankan na ko bon sin bon. A tɔgɔ bɛ mɔgɔ la sira dɔw b'a fɔ a ma ko bon. Bon musokɔrɔba ta avancera fɔlɔ aw mana n'a ye joona. Ale la stade 1 bɛ yen stade 2 bɛ yen stade 3 bɛ yen fo stade 4. Docteur o tora e bɛ fɛ k'a fɔ k'an ba bɛna sa de wa? Ayi an tɛ se k'o fɔ parce que dɔw ta t'o bɔ olu bɛ t'o la dɔw ta bɛ juguya ka se niveau ma olu caman bɛ kɛnɛya an kɔni b'an se k'o bɛɛ kɛ. Sanata singi dundun ye. E fe ko finne do an. Ila eti ki sengo. Musokoroba. Ne yɛrɛ kan senko. Kɔrɔlen tɛ taa n senko salon de la. N'i y'a ye ma taa bi n sɛgɛnnen de don. N senko. I ka yan yɔrɔnin ninnu bɛɛ ko. Yan yɔrɔnin ninnu bɛɛ nɔgɔlen don. I sengo yɛrɛ. Sen dama koli. Sanata i bɛ ka nin fɔ ne de ma. Musokoroba eti wo ko fo e m'o fɛnɛ fɔ ko o fɛnɛ ko. I b'a dɔn papa bɛ so kɔnɔna la. Ne dan dɔrɔn ka kuma kelen fɔ a ɲɛna dɔrɔn e tɛ si yan bi su in na. Yan yɔrɔnin ninnu bɛɛ ko. E bɛ fɛn wɛrɛ de la wa? Kuma caman dabila. N'i k'i daminɛ. A ka ɲi sa. Kuma caman ba in ka ɲi. Ne bɛ taa yen nɔ olu bɛ ne nalen dɔrɔn u bɛ n sen ko n bɛ tila n bɛ na so kuma caman foyi tɛ n da la ala yɛrɛ de kama kuma caman foyi de nege tɛ ne la n sen ko dɔrɔn i ka taa. A ka ɲi. A tɛ ka diya e la. Mama.
Ça va? Eh nana. Don. Bash fete no. Awoge. Komi nsengane muno. Monye de bage so. Ça va? J'espère que Sanata te ka kure. Sana aide sanata wa. Ne red bagan senko. Komi nye sanata wole de nklala. Mina sen sanango. Komi sanata ibaro mama sanata sente ko. Ma be ma fa na sen nunu pere ne do. Donc mena jin to dama. Aide be to kata senko. Na fam. Docteur Jija ga ko docteur Barça ni kile ni an jigi. So mo fu itana ble na lete. Na le tara tanto amainde. Amay sega so bela dileke. Amay sega so bela dileke. Obuna ke to di. Obuna ke to mo science do re be da ma chimiothérapie de bega. Ale be furake ni radiothérapie mo wa ma bla to be ni wa furake avec les ronnements. Furake to be no a te dimi ni toron be da ka ko no furake ko na diminution. O me antali go di dimi dala ka lafia furake ko konna na no yara a to na contrôle ga to na contrôle ga Basi tala na fam. Kete. Produit sebe antali jigi dimi dala. Ko ni ngana amo kala abe lafia ni bara da o wati ya famia. Na fam. Ay kana joro. On ni kara la sa va. Nyame. Donc voilà, alors la fête. Aminara. Merci. C'est un lieu de on veut que les barades. On y Clara, on veut dire que la mère est passée. Ah, nyame. Ah. Mama, jeni mana nyonga fa. Tu veux ouais, les digidare la sang. Tu dois vous le coup de tout. Ah. Y Clara kana ina ga jidi sana tan. Nyame. Ah. Ah, nyame. Mais reposer doit. Ni sanango. Itelega si sanango sa. Ho. Ni sanango. Ni sanango juna. Wasanata. Ni nyame da kono. Kata ni nyefo mama nyina. Wallahi bile ibendon. Ni da maklana ne tafu mwashi. Daga dilare. Akosa doin sanango. Itelega doin sanango. Boalere. Ali mana ni serviette. Ado shiniga fini. Ni to shika finare. Ela. Iga fini ako ajali no fola. Ni ado kuma sini kotari. Minan tekata. Yoro nya fiena. Mo shiga na bon kalama de. Inda man kalama mo te bo kalama. Iga na ni sepieri iga ya rodoshi. Atato lebe fugusa. Ati si fuila. Apna sifa. Na rabamane ya kulinu ni. Indini gawaisa. Sangana mo bila pocha mabala sangama
Papa. Ouais. Et quel sigle me ane? Ouais, wallahi. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn o, n bɛ tile ban bulon ni sokɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ donc n bɛ ka fiɲɛ sama dɔɔni. I yɛrɛ dun a bɛ di? Baasi foyi tɛ yen nɔ, n yɛrɛ bɛ yen nɔ. Ah, i ma da fɔlɔ? Ayi, n ma da fɔlɔ. Ah, d'accord. Ne bɛ la nin cogo min na, n tɛ kɛ ko dɔ b'e kɔnɔ. Awɔ kɛ, n'i bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ de la, n'a ma k'i ma baasi ye dɛ. I b'a dɔn papa, ni nin terimuso Zuleka, anw taara yɔrɔ bɛɛ la, anw taara restaurant bɛɛ la. Ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ est-ce que restaurant bɛ Bamakɔ an ma deli ka taa yɔrɔ min na. Mais dɛ, yɔrɔ dɔ de bɛ yen nɔ, an bɛ fɛ ka taa yen nɔ. Fɛn yɔrɔ jumɛn tuguni? Boîte de nuit. Eva, boîte de nuit. A y'o bɔ a la. A taara restaurant bɛɛ lajɛlen na, fan bɛɛ turu na se boîte de nuit de ma sisan. Boîte de nuit ma ɲi dɛ, Eva. Ko caman ye boîte de nuit kɔnɔ dɛ. O tɛ ne fɛla ko ye. Vraiment. I papa, o tuma mun bɛ boîte de nuit la? I kɔrɔkɛ de nin. Ne y'a ɲɛfɔ n ye ka boîte de nuit to yen. Foyi tɛ boîte de nuit ko la ne tɛ mun dɔn. Nin foyi tɛ yen nɔ ne ma deli ka nin fɛn fɛn kɛ. I bɛ nin fɛn fɛn ne delila ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛmɛ. N b'a dɔn fɛn min b'a la. N ye fɛn minnu ye, i ne dɔgɔnin de n b'i ladi n'olu de ye. O y'a to i boîte de nuit fɔ sisan nɔ. Maa taa ne ka ci dɔɔni. Awɔ. Dɔɔni. Nka e de tɛ ka fosi dun, ne nana ni supu min ye, i ma sɔn k'o fɛnɛ dun. Kungo yɛrɛ tɛ na fɔlɔ. N da yɛrɛ de man di. Kungo tɛ ka n minɛ o. Nka i b'a to yen nɔ. Ni kungo ye minɛ n b'a dun. Ni Ala sɔnna ma, ni kungo ye minɛ n b'a dun, i y'a mɛn? N b'a dun. Fitini min ji la. A ka ɲi sa. Dɔɔni min sa. A ka ɲi. Awɔ. N funteni ko in. Nka dumunikɛbaliya yɛrɛ de b'i kan, dumuni fosi t'i kɔnɔ. Kungo tɛ n na o. Kungo tɛ n minɛ o. N tɛ, ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn fɛn dun. N da de man di. Nka ni Ala sɔnna ma, ni kungo ye minɛ, n b'a dun. N bɛ ka ji kɔni min. Funteni fɛnɛ barika ka bon. Funteni ka bon. Awɔ. Ne ko, kabini ko n'u fini kelen nin b'aw la, aw tɛ Ala ka fini falen? Maa e bɛ ka falen ni ko de ɲɛɲini, n'i y'a mɛn i bɛ fini falen, i hakili lafiyalen de don. An bɛ taa so cogo di k'an bɛ fini falen? A y'a hakili latigɛ sa. N lafiyara ka ban. N lafiyara, a y'a mɛn? A y'a hakili latigɛ. Awɔ. I bɛ taa so, taa ka t'i ka baaraw kɛ. I y'a faamuya? O ma k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ. Awɔ, n'Ala sɔnna ma. I kana ɲinɛ ji kɔ, n b'a sigi aw. Ayi, n tɛ ɲinɛ a kɔ. Awɔ, ni kungo fana ye minɛ dɔrɔn n b'i ka naji in dun. Awɔ. Ayi. Maa k'i da k'i reposer n'a taara dɛ. Awɔ. Ayiwa. Ni tilala i ka baara la dɔrɔn i k'i ko k'i jɛ k'i ka fini falen, i y'a mɛn? Awɔ. O bɛ diya n ye. I hakili sigi, i y'a mɛn? Awɔ. Layila ka bako ka bon koyi. Ala kana basi k'an si la, ya Rabi. A bɛ kɛ di. N'i ma n fɛla ko tɛ. I ye denmisɛnnin i tɛ se k'a faamu. Papa, an tɛ denmisɛnnin ye bilen, an kɔrɔbayara koyi. An bɛ fɛn bɛɛ dɔn sisan. O ye tiɲɛ ye. A kɔrɔbayara a bɛ fɛn caman dɔn. Mais i kɔrɔ de ne ye. E yɛrɛ sinisigiya kɔrɔya ko kuma fɔ ne ɲɛna. Ni ne y'a f'i ɲɛna ko boîte de nuit ma ɲi nɔ. Boîte de nuit kɔnɔ ka dun trop. Boîte de nuit de kɔnɔna la, i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ. U n'u parents tɛ bilen, u n'u yɛrɛ tɛ bilen. U waratira. A dɔw yɛrɛ bɛ kɛ sungurubaw ye. A dɔw bɛ kɛ mɔgɔ qualité bɛɛ lajɛlen. I t'i miiri drogue ta la fɛn na, a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin de fɛ. Parce que ko caman de b'a kɔnɔna la. I ni mɔgɔ qualité dɔw bɛ taa bɛn pote la. I tɛ minnu si cogo dɔn, minnu yɛrɛ t'i siya dɔn. Dɔw bɛ se ka i influencer cogo dɔ la, k'i don ko dɔw da fɛ, k'a sɔrɔ i ka laɲini tɛ, k'a sɔrɔ i ka danbe tɛ. C'est pour cela que ne ko boîte ko in ne fɛla ko tɛ. Su kɔnɔna ma ɲi dɛ, ne bɛ su dɔn trop. Donc ne tɛ fɛ aw ka taa yen. Ni yɔrɔ ka d'a ye, a ye taa yen nɔ. Ne bɛ n jɔ n'a bɛɛ ye. Mais boîte, ayi.
awasake ingana na dimula kuma anta kundo la ni na nini. Ah, d'accord, prends là. Nyo fa mo jarani. Mais na o dengata. Akon mo relation mena na mo fam befe. Na furanya be gelade. Akate restaurant na. Manaka fin moi je suis prête. Ola mbato ako shifa boli manne ko sebe. Ina kunuru parce que ma do fam me shukono. Ya fam. Na mo go famuna. Aba fa ni restaurant no pour un fouet la jima char. Mais fa fe kada mo do mo la. Mais boti ayi. Nyame. Alvin, bonjour. Comme ça fait que les journées t'es mariée, donc nous n'allons pas sur ni avec fille. Et mariée yoro de nya. Et tu sais Maria. Et tu sais changer. I sen kan I bulu kan. Ngwe blan kun. Alvin, ne faut silamere la kana fille qui bonjour dron. Ik ne ka stra foti ka bonjour no lindina. Muna bi na fo. Muna na e bi na ne fo. Alvin, eba mariée ni ga patron ne mana nyina mina nyini. Et puis tu sais changer quoi. Toujours changer patron. Comme mariée ga patron. Ali mariée elle changer là. E be net ka changer. I sen kan I bulu kan I be sunguruba ya la. I be paquet là. I be chala. Et tu sais Miria. Bonsoir, papa. Ah, reste là. Reste là. Reste là. Reste. E dun so le meki bo mo shi kwen tan to le ma yoro me ta kado. O mo yin ngali songo de. Ha? Le be boso mo metan. Meta barayro la, meta biro la. Vale. Ne ko ke be ta biro la funi jabe tike. Ni taro fan fe de do. Ishin ko la ko sa ko la mumi. Ibe jorle den kana na mana ko dike. Enu ba don ne ka sharia utuli. Ai na ko kunta ke mbabla salade. Sika shitola. Ne ma ba umo. Nga kanala malo ya employé unyena. E bro Pablo edem sende. Pablo comme ça. Nego. E joro. Ha? Imaide atuntlo ko la kalafia ni kamana markan mi. Omu ne be semas. Oh, afem sema parce que ene ga bla korodi. Ah, ene ga mina ngorodi. Iyene ka fen korodi. Donc, il kuma to donner ma. Et puis bine fe yani. Il club ngana. Ne re changer là. Il va là ka changer quoi. Et alors, Alvin, à la fin, ni ko ebi gi refle Johnny. Nema. E ge jolé belle. Nema. Ko parce que woni na ni. Nema. Pablo te dem se nieble. Aka ka responsabilité ou ta, c'est tout. Ne be ga dum labe. Ina kata. Ah, odaka di lade. Kani kisigi ide te nyuma ke ibi ide kokoro sanga ni wati. Mundo. Ah, ato. Ai papa, kana fo ko ni de sa. Iba fo kan de ni. Awo pasa ni Pablo nyana dro abi fo kan de. Mais na tiena ko ni de. Ne kele de ntede. An flabe de ni do. Donc akaka an flabe ka Pablo la do nganya. Ah, so. Bon.
ma prêt? Bonjour. Bonjour. Aïcha. Aïcha. Calme-moi. Comment fais-tu? Ça Ça va. Bon, il y a des flèches dans le Lipton, du morning glace sans. Quand la clé dit oh, avec les. Aïcha, les changements courageux bidé. Qui n'y sont pas dans le Lipton d'âme. Merci, follow. Adjara nyeradi. Avec tout dit. Me fait changer de changer les Abiba Rafi na nye ko kila ha ibe ya fama ya dade kui fi ya fama walai Aisha ni wonne ya fale ni ma ni afie chogo mina ne bi jate sordi mais ere mara esi iga respect do iga ko la doni parce que ba do ambe bi bara di la ambe fenin ni la ni mago bi fen fena na ne voir ou be kata mo to voir ou ni mago bi conseil ni fena mais kuma be ere be na kana iban do ga be ko ke amano a essayer ki yere fale sinon ne konne ya fale lima fo chete ne kono ka nyeshima ai abiba nya bani ni ku ni changer rere di abdul ifana betele ifana be ya famo to ko kele na re ni kuma pse ni kuma jugun abi ya famo rere walai Aisha ni ya fale ni mo ali nama ya fanyo mo bararo le do taw tiens be ga ya fanyo mo mais il faut que projet mi so que esquisse présenter mo gola ala ka ke nyata kay bulu amina fanga blanc na ko ba bararo ite avancer en reko ba no bulu di mo dra nga bela tiens entreprise bi en beri anga ke ka nyadro sinon ni ko ni fuite ne fait kuma jere merci inshallah nya bela jelini dablani ok di courage ok comme chido ben bolo video la mina ok sans problème tala iyo kla kana mi baro keke problème fo itala kambe wala ko fe awo itali mala ko sera une finte piège o debi nera ko akla ko piège do na la jana li ton ni tombe dama e fena ka ko no ya sa elle est peut-être sincère là aywa iso ko ta sigi ci ko bla ka ba burana mais mi fi ndeni may e wel ni e ba mi amana dama abdul como le cambia wallahi ne pesa amisa mais mi fi ni deni ni na be plan wala e de so bu ala so ani jama na ma action ani shine mata ko gele lo ani jama na ma so ina kana ba ma ya fa de ne ke ata ya fa de check ke de follow check ta du gorela ai mi nge check la in woy ako ni check ta kon ngajo anta ta la wo blanjiro e ata ya fa de check fait mais kana ya fa de la on fait comme ça brusquement baller la balle nera kon dabal be pan toni ko le gomi wallahi ne ke sa okay na sige am fol ma shi programme le bo il fallait que na ta shi ta imo voilà ba du shi be na anga mo shi ya la ka ses on to bara da shi na da retar la ok problème faut que je nyam Cara, notre mesure, Kalabankura, 30 mètres, 93, 74 10. CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe Caricom. Vente et location des véhicules Nyamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adeliga waray witiñe ye ma togo me ngalomida te nesri
Mbadenw te nesiri kembe ka tombola belebele labɛn ka kiliyanw ye tombola mɛn ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gayena o ja in na i b'i ka te nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ nesiri kiliyanw bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te nesiri tew ka sɛgɛ